Bisimila i Malakti ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi ye araba ye, novembre kalo tile 24 ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o dɔ o de k'a fɔ Ɲɔrɔ ko Buye Ayidara den dɔ kɔni bɛ yen nɔ, ko ale kɔni bɔnɛra a ni la maa dɔ kɔni fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira na k'a fɔ kunun min ye novembre kalo tile 23 kɔnɔna ye, ko Seyidina Ali Ayidara, ni ale ye Buye den dɔ ye, ko ale kɔni fatura Tunisie. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen kɔni ka fatuli ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ la, ko de k'a fɔ tɛnɛdon min ye novembre kalo tile 15 ye, ko Seyidina Ali Ayidara, ale tun bɛ a ka foro dɔ la, ni o ni Ɲɔrɔ yɛrɛ yɔrɔ man jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Ayiwa, ko tuma min na ni maa kofɔlen k'ale tun bɛ yen nɔ, ko a n'u ka kalanden caman de tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na, u tun bɛ baaraw la. Wa ko min ye Seyidu Gindo ye, ni ale yɛrɛ si bɛ taa san 30 ni kɔ kɔnɔna, ko ale nana wuli ka muru ta ka i bari Seyidina Ali la, ka muru kɛ k'a sɔgɔ, ko sɔgɔko caman. Min kɔni ye Seyidu Gindo ye, kalanden tɔw wulila k'ale minɛ, ani min ye Seyidina Ali ye, u kɔni y'ale cɛ walasa ka taa n'a ye kɛnɛyaso la. Ko u nana n'a ye Bamakɔ yan nɔ, Luxembourg la. Tuma min na u kɔni nana n'a ye Luxembourg la, ko furakɛli kunfɔlɔw kɔni kɛra o sen fɛ, u kɔni y'a cɛ ka taa n'a ye Tunisie. Ayiwa, o furakɛli ninnu de kɔnɔna la, ko ni maa kofɔlen kɔni fatura kunun min ye novembre kalo tile 23 ye. Wa min yɛrɛ ye Seyidu Gindo ye, ni ale ye nin waleya cɛjugu in kɔni kɛ, ko a bɛ kiiri bulon kɔni na, ani kiiri min ka kan, ko o bɛna d'a kan. Ayiwa, an bɛ dugawu de kɔni kɛ, Ala ka ɲinɛ a banbagatɔ la, ka limaniya di a somɔgɔw kɔni ma. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ ko Mali banki kɔni caman kɔni bɛ baarabila la kabini kunun. Kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko SYNABEF, n'o ye Mali banki maaw ka hakɛ ɲini jɛkulu ye, ko olu kɔni ye baarabila dɔ daminɛ kunun tarata novembre kalo tile 23 kɔnɔna la, n'o kɔni bɛ kɛ tile 3 kɔni baarabila ye. Wa ko ni baarabila in kun bɛ cɛ min ye sini ye, novembre kalo tile 25 kɔni kɔnɔna la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko ni baarabila in kun tɛ dɔwɛrɛ ye, ko kabini wagati jan ninnu ma kofɔlen ninnu bɛ kɛlɛ la, ko ka dɔ fara u ka saraw kɔni kan. A yirala k'a fɔ ko kɛmɛ kɛmɛ sara la o, kɛmɛ kɛmɛ sara ko 15 ɲɔgɔnna, ko k'u fara u ka sara kan, ko a n'a ɲɔgɔnna caman. Ayiwa, o de sen fɛ, ko ni makofɔlen ninnu kɔni ka laɲiniw ma sabati, o y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ baarabila la. Ayiwa, an b'a yira k'a fɔ don tɛmɛnenw u ye baarabilaw kɔni kɛ ka tɛmɛ, walasa hali bi u ka laɲini bɛ se ka sabati. Ayiwa, min yɛrɛ ye SYNABEF maaw ka ɲɛmɔgɔ, u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ ye baarabila de ye, ko sabula ni olu kɔni ka laɲiniw ma sabati, ko don n'a nata la, u bɛna baarabila kudayi kɔni. Ayiwa, o tɛmɛnen ka bɔ yen, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Imam Mamudu Diko, ko ale kɔni kelen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma dimanche don novembre kalo tile 28 kɔnɔna la. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la, olu y'a yira k'a fɔ ko dimanche don Bako Jikɔrɔni balontan terrain ba kan, ko Imam Mamudu Diko k'ale kɔni kelen don ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma, ko bɛɛ lajɛlen ka taa walasa u bɛ se ka dugawu don an ka jamana ye, n'o ye Mali ye, ani ka min ye kuranɛ kalan ye, olu kɔni bolo dalen don nin kɛnɛ in kan, ko olu caman kɔni bɛna kɛ, ani a bɛna kuma ɲɔgɔnya kunnafonidilaw ye. Ayiwa, ko nin kɔni tun ye kuma ɲɛbila ye min ye Mamudu Diko kɔni ka welewele ye, ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche don novembre kalo tile 28 kɔnɔna la, Bako Jikɔrɔni terrain ba kɔni na. Ayiwa, kibaruya kuncɛ la, kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ka fɔ Iba One, ni ale ye dɔnkilidalaba ye an ka jamana kɔnɔ, ko ale ye jɔnjɔn caman sɔrɔ Nigéria jamana kɔnɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera ma koɲa la, olu y'a yira k'a fɔ min ye novembre kalo tile 21 kɔnɔna ye, Nigéria jamana kɔnɔ, ko ɲɛnajɛba dɔ kɔni kɛra yen, ɲɛnajɛ min kɔnɔna la n'u bɛ jɔnjɔn di dɔnkilidalaw ma, ni an b'a fɔ o ma Afrima Awards. O jɔn o ɲɛnajɛ in kɔni kɔnɔna la, a yirala k'a fɔ Ibrahim Sissoko, ni an b'a fɔ a ma Iba One, ko ale kɔni ye jɔnjɔn caman sɔrɔ o ko la. Ayiwa, a yirala k'a fɔ ko a ye jɔnjɔn duuru de sɔrɔ nin don kelen in kɔni na. Kuruba la, an bɛ se ka min fɔ a ye, o de k'a fɔ ko farafinna bɛɛ san 2021 kɔnɔna la, dɔnkilidala cɛman min bɛ yen nɔ, ni ale ka dɔnkili ɲɛna ni bɛɛ ta ye, ko ale kɔni ye o jɔnjɔn sɔrɔ, ale kɛra o ɲɛmɔgɔ ye, ani min kɔni ka album fana ɲɛna ni bɛɛ lajɛlen ta ye, a kɛra o fana ɲɛmɔgɔ ye, a n'a ɲɔgɔnna caman. O de kɔni senfɛ, an bɛ foli kɔni bila nin makofɔlen in ye, ani k'a fɔ ko a félicitation. Ayiwa, hakilina jiginna, an b'a yira la k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen, a ye jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ min ye Abidjan kɔni ye, n'o ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ye, a ye jɔnjɔn dɔ sɔrɔ o fana la tuguni. Ayiwa, an balimaw, ni ne kɔni tun ye an ka bi kunnafoniw ye ka da tulo kan. Aw ni ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn don n'a nata.